aw ni ce aw ni ɲantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa août kalo tile 28 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ka opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na u ye opération minnu kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali état-major général des armées ale bɛ i da se o opération ni o bilan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni ka o da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Kasangani fonctionnaire fictif ba bisaba hani woro ko min yɛrɛ kɔni yira an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali sɔrɔ ko ministre ni o ye Aluseni Sanu yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué kɛ tarata tɛmɛnen août kalo tile 26 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko komi ni agent ba bisaba ani wɔɔrɔ ni kɔ ninnu yɛrɛ kɔni ni olu ma n'u ka recensement yɛrɛ kɔni kɛ komi an ka Mali autorité u bɛ na ni maa yɛrɛ kɔni ka sara tigɛ kalo 3 kuntagala kɔnɔna na o sara tigɛli yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ septembre kalo nata in de la san 2025 tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 25 san 2025 wulafila nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati ko station d'essence min yɛrɛ kɔni bɛ Jelibugu quartier la ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ni groupe scolaire Fili Dabo Sisoko yɛrɛ kɔni ma jan ni o station in yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko goutte d'or yɛrɛ kɔni ko tasuma mɛnɛna ni station kofɔlen yɛrɛ kɔni na wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don yɔrɔ fanfɛla la ale ni ka maa dɔw fɛnɛ bɔnɛ u ni na. Mi République démocratique du Congo olu ka autorité yɛrɛ kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi olu kɛmɛ ni ka u ka jamana finitigiba dɔw yɛrɛ kɔni wele ni ka olu yɛrɛ kɔni datugu ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na M23 rebelle maaw ye CBA dɔ sɔrɔ RDC ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan o ko yɛrɛ kɔni ma bɛn RDC ka finitigilaka ɲɛmɔgɔ ma o yɛrɛ de kɔni senfɛ autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka u ka jamana yɛrɛ kɔni autorité militaire ba dɔw yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ k'u la ale ni jɔda min yɛrɛ kɔni yɛrɛ min na ni ko in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ o tigi ni min ka kan u ka se ka da o ka don n'a nataw la. Min ye Niger jamana yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'i bɛ ko kɔni kɛ Niger la k'i kɔ dɔn yɛrɛ kɔni ko o kuma t'a la n'i ye min kɛ Niger la ko Niger b'o ɲɔgɔn wɛrɛ yɛrɛ de kɔni ta ne ka ɲɛsin i ma o ko kuma yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Europe jamana 5 yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye Niger ale kɔni kɛn bɛ k'a ka visa dili ni Europe jamana 5 yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw ma ka visa dili gɛlɛya kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko min ye ni jamana 5 ninnu fɛnɛ olu fɛnɛ kɛn bɛ ni ka visa dili yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ Niger ka jamana kɔnɔdenw ma u ka jamanaw kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye Dakar maire yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na ale yɛrɛ kɔni wulila ni ka bɔ a ka maire jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na o ko hukumu de kɔnɔna na tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 25 san 2025 min ye Sénégal autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ye maire kura yɛrɛ kɔni sigi Dakar yɛrɛ kɔni ville kɔnɔna na o maire kura yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni ka parti membre dɔ di ni o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Abbas Fall. Tarata tɛmɛnen août kalo tile 26 san 2025 Guinée Bissau ka premier ministre ni o ye Birama Kamara ni ma kofɔli hali si bɛ san 57 yɛrɛ kɔnɔna na ale kun bɛ Guinée Bissau yɛrɛ kɔni palais présidentiel la yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ni o ye Umaru Sisoko Embalo o kun bɛ ka discours dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko ka premier ministre yɛrɛ kɔni jɔlen to jamana ɲɛmaa kɛrɛfɛ wagati min b'a ka discours yɛrɛ kɔnɔna min ye Birama Kamara ale yɛrɛ kɔni balila ni ka bɔ ka bin o ko yɛrɛ de kɔnɔna u ye fɛɛrɛ latigɛ ne ka ni ma kofɔlen ta teliya la ka don avion kɔnɔna na ka taa n'a ye Sénégal jamana kɔnɔna na cogo min a bɛ se ka furakɛ yen nɔ ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na. Opération dugukolo ko hukumu kɔnɔna na ni ne ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka bɛnbalici walemaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni an ka Mali finitigilakaw ye olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ni opération min yɛrɛ kɔni état-major ka kɔrɔfɔ la ko olu yɛrɛ kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ de kɔnɔ na ko wa opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka Mali finitigilakaw olu sera ka bɛnbalici walema caman bɔnɛ ani na an ka Mali finitigilakaw olu bisigara maa caman yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko olu ye bɛnbalici walemaw ka maaw ye an ka Mali finitigilakaw k'u sera
ka u bolo da o man fɛnɛ ka fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔnɔ ma opération nin senfɛ an ka Mali finitigilakaw u sera ka u bolo da ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen de kan ko an ka jamana camacɛya fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ août kalo tile 22 tɛmɛnen san 2025 k'an ka Mali finitigilakaw olu kɔni opération camanw yɛrɛ de kɔni kɛ jamana camacɛya fanfɛla région kɔnɔna na ko Sevare mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ Bamaci walemaw ka bɛlɛnbɛlɛnikɛla dɔ yɛrɛ kɔni kan n'u ye frappe kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma wale min kɛra sababu ye ni ka o yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ dɛndɛlikɛla in kan dɔngoro yɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna ko Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na obus de mortier dɔ yɛrɛ kɔni cili kɛra sababu ye ni ka maa kelen bɔnɛ ani na ale ni ka maa 3 yɛrɛ kɔni jogi ni région kofɔlen in kɔnɔna na ko an ka Mali finitigilakaw ka équipe de déminage dɔ yɛrɛ kɔni ni kɔni ye équipe minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don fɛn pɛrɛnta janw yɛrɛ kɔni bɔli la an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko équipe de déminage ninnu yɛrɛ kɔni taara bɔ obus de mortier dɔ yɛrɛ kɔni ka min kunna fusée 10 de tun bɛ o la ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigilakaw u bisigila maa dɔw yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu ye Bamaci walemaw jukɔrɔmadonbaga ye ko maa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mɛnna ne ka bila an ka lakanatigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka bolo kan an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi walasa sɛgɛsɛgɛli baara ka se ka da ni maa ninnu kan ko Jafara bɛ mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw olu ye renseignement dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni na u y'o labaara cogo ɲuman na f'u nana kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ o kɛra sababu ye n'an ka Mali finitigilakaw olu y'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wuli ni ka frappe kɛ ka ɲɛsin pinasi 2 yɛrɛ kɔni ma minnu tun bɛ ji kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko ni pinasi min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Bamaci walemaw ka kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ de kɔni tun bɛ yen n'a tun bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka taa di u ma yɔrɔ wɛrɛw la ko opération in senfɛ an ka Mali finitigilakaw ye Bamaci walema minnu bɔnɛ u ni na u ka ca ni maa 30 yɛrɛ kɔni ko fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ moto caman fɛnɛ tun bɛ pinasi kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw frappe in kɛra sababu ye ni ka cɛnni don o moto ninnu bɛɛ lajɛlen na ko pinasi dɔw tun bɛ ka bɔ Masina mara kɔnɔna na n'u tun bɛ ka u kun da Jafara bɛ mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna kan komi an ka Mali finitigilakaw olu kɔni tugura ni pinasi maa ninnu kɔ walasa ka se ka pinasi ɲini a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati cogo min Bamaci walemaw kana se ka binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin u ma ji kɔnɔna na ko Bamaci walemaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka daga sigiyɔrɔ ma Biriki wele ale ni Farabugu mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi an ka Mali état-major général des armées ale ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin Bamaci walema yɛrɛ kɔni ma ni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wulili ale ni ka opération spéciale kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni bolo da yɔrɔ kofɔlen ninnu na o opération yɛrɛ kɔni senfɛ état-major ale bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye komi opération ye halisa o bɛ sen na an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka Bamaci walema ninnu menace bɔ an ka wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ko août kalo tile 22 tɛmɛnen san 2025 Gawo région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bantal localité yɛrɛ kɔnɔna na ko jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni bisigɛli tun bɛ ka kɛ k'a fɔ ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni ye Bamaci walemaw de ni an ka Mali finitigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa ni jɛkulu maa ninnu sɛgɛrɛ ko août kalo tile 23 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali finitigilakaw ka patrouille dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ni ka maa 12 yɛrɛ de kɔni minɛ ani moto 10 bɔɲan kɔ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka o moto ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ka da ka bisigɛli bɛ ka kɛ k'a fɔ ko nin maa ninnu yɛrɛ kɔni ye Bamaci walemaw de côté Salit mara kɔnɔna na Bamaci walemaw tun kɛ mɛ ni ka drone kamikaze dɔ yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa se an ka Mali finitigiw ka poste de contrôle ma min bɛ Salit yɛrɛ kɔni sudi yan fanfɛla la ko nka an ka Mali finitigilakaw ka cɛsira n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka drone kamikaze yɛrɛ kɔni tiɲɛ Kidali région kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw k'olu ye tir d'artillerie dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ min ye an ka drone de surveillance ye olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na ko Bamaci walemaw de bɛ yen o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ka Mali finitigilakaw olu ye tir d'artillerie caman kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma ko wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka Bamaci walema caman bɔnɛ ani na état-major général des armées ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko kura yɛrɛ kɔni komi ale ni an ka Mali finitigilakaw ye k'olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don Bamaci walemaw kɛlɛli la ko wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na u bɛ opération kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna walasa min ye Bamaci wale menace ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o si latunu ka bɔ an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tarata tɛmɛnen août kalo tile 26 san 2025 an ka Mali sɔrɔ ko minisiri ni o ye Alu Seni Sanu ale kɔni ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko an ka jamana fonctionnaire ka recensement min yɛrɛ kɔni kɛra wagati tɛmɛnenw na ko recensement in yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko fonctionnaire ba 36 ni dɔɔni minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu ka recensement yɛrɛ kɔni ma kɛ komi o maa ba 36 ni kɔni yɛrɛ kɔni ko olu ka sara bɛna natigɛ kalo 3 kuntagala kɔnɔna na sɔrɔ ko minisiri ka kɔrɔfɔ la ko nin décision kofɔlen
yɛrɛ kɔni labaarali dana daminɛ septembre kalo nata in na san 2025 kɔni décision yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na walasa tilenbaliya an ka jamana foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔni cɛla ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o ko bɔ yen nɔ ale ni yuruguyurugu ka dankari ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ni décision min taara an ka sɔrɔ ko ministre yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ août kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali ministre de la refondation ale kɔni nana rapport dɔ yɛrɛ kɔni di an ka furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma rapport min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka jamana foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔni olu ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛra o la ni u ka lakodɔn sɛbɛnw ye o rapport yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko fonctionnaire 158 dɔɔni de bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko o fonctionnaire 158 yɛrɛ kɔni na fonctionnaire 122 ni dɔɔni k'olu yɛrɛ de kɔni nana u ka recensement kɛ wa olu de fɛnɛ yera ɲɛ la o y'a yira k'a fɔ ko min ye fonctionnaire 36 ni dɔɔni yɛrɛ kɔni ko olu si ma ye ɲɛ la wa olu ma n'u ka recensement yɛrɛ kɔni kɛ an ka autorité yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko san kɔnɔna na ni fonctionnaire 36 ni dɔɔni yɛrɛ kɔni k'olu bɛ wari min don ninnu ka sarako la k'o bɛ taa fo CFA wari miliyari 48 de la o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ sɔrɔko ministre kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale an ka fonctionnaire minnu yɛrɛ kɔni ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛra ko a yirala k'a fɔ ko doublon yɛrɛ kɔni fɛnɛ yera o agent yɛrɛ kɔni na ni o kɔrɔ de ye ko maa kelen ale kɔni tɔgɔ bɛ se ka bɔ fo siɲɛ 2 subahana manchine ninnu kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na maa minnu fɛnɛ tɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka ye fo siɲɛ 2 subahana manchine kɔnɔna na ale ni agent 36 ni dɔɔni minnu fɛnɛ ma ye ɲɛ la k'u bɛɛ lajɛlen de ka sara bɛna tigɛ kalo 3 kuntagala kɔnɔna na ko kalo 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali autorité olu bɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ni agent ninnu yɛrɛ kɔni kan walasa ka se k'u ka situation administrative ka se ka o ko lajɛya to n'a nataw la ni an ka Mali autorité y'a yira k'a fɔ ko ni kalo 3 délai in yɛrɛ kɔni tɛmɛna e maa o maa yɛrɛ kɔni ka enrôlement yɛrɛ kɔni ma kɛ k'i ka sara yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ pewu ka bɔ jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni Alu Seni Sanu ye ale ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min kɛra tarata tɛmɛnen août kalo tile 26 san 2025 a y'a yira k'a fɔ ko ni décision min yɛrɛ kɔni taara k'a laɲininen don an ka foroba cakɛdaw yɛrɛ de kɔni fɛ minnu sen bɛ don ni baara ninnu na ni olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foroba cakɛdaw directeur administratif et financier an ka jamana institution de la république maa minnu bɛ olu baaraw gérer olu fɛnɛ directeur régionaux et académiques k'a laɲininen don ni maa nin yɛrɛ kɔni fɛ min ye sɔrɔko ministre ale filɛ ni ka ni décision min yɛrɛ kɔni ta u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka décision in labaara u ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na délai la décision min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ tali kɛ an ka furancɛ fanga autorité maaw ka laɲinini na ni ka an ka foroba cakɛdaw kana ni jɛlɛya olu kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni an ka jamana état yɛrɛ kɔni bɛ dépense minnu yɛrɛ kɔni don ni man na o dépense hakɛya ninnu fɛnɛ ka se ka dɔn an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fonctionnaire minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'olu ma taa u ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko septembre kalo nata in na san 2025 ko min ye sarako kuma ye k'o tɛ olu ta la ka d'a kan kalo 3 kuntagala kɔnɔna na u ka saraw bɛna na jɔ fo ka taa fɔ n'u nan'u ka enrôlement ale ni ka u bila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati min na tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 25 san 2025 wulafila nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati yɛrɛ kɔni tasuma juguba dɔ yɛrɛ kɔni minɛna station d'essence dɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o station yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Goutte d'Or ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Jelibugu quartier de la ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la école Fili Dabo yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla la surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko citerne dɔ yɛrɛ de kɔni kun jɔlen don station d'essence yɛrɛ kɔnɔna ni ale kun bɛ ka essence yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ko o wagati yɛrɛ de kɔnɔna ni citerne kofɔlen ale kɔni balila ka pɛrɛnni ka tasumaw yɛrɛ kɔni minɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni citerne ale ni a lakorojɔrɔ ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeni cogo jugu la ko kabini nin tasuma minɛ yɛrɛ kɔni kunnafoniya cɛrila Bukari Sunbugu yɛrɛ kɔni commissariat maaw ye équipe dɔ yɛrɛ kɔni wuli teliya la walasa o équipe nin yɛrɛ kɔni ka se ka na u ɲɛ da yɔrɔ in kɛcogo kan ko Bukari Sunbugu commissariat ka équipe min yɛrɛ kɔni taara olu ka teliya n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɛra sababu ye n'u sera ka essence feere yɔrɔ yɛrɛ kɔni lakana yɛrɛ kɔni sabati wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni nɔgɔya kosɛbɛ commissariat maaw yɛrɛ kɔni tilalen u ka baara yɛrɛ kɔni na min ye sapeur pompier olu kɔni fɛnɛ welela teliya yɛrɛ kɔni na ni ye sapeur pompier maaw ye olu ma ko in bila da kelen da la u y'u teliya ni kana yɔrɔ in na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ tasuma ye ale kana na se ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni dɔn an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min nana kɛ sababu ye ni tasuma yɛrɛ kɔni mɛnna ni station d'essence yɛrɛ kɔni na o kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ nka source caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko in kɛra minnu ɲɛna olu y'a yira k'a fɔ ko station yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ lavage dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ o lavage yɔrɔ yɛrɛ kɔni na min ye sifinaka dɔw ye olu kun sigilen bɛ yen nɔ tewuli la ko sifinaka ninnu kun bɛ tewuli la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ko o dun kun ka surun citerne jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na
ko o tɛ willa ni yɛrɛ de kɔni ka tasuma pɛrɛn-pɛrɛn yɛrɛ de kɔni willa ni kana se citerne yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni citerne yɛrɛ kɔni bala ka tasuma minɛ ka pɛrɛn ko juguya yɛrɛ kɔni na ko kabini citerne yɛrɛ kɔni pɛrɛnna min ye tasuma ye hale kɔni carila station ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛni don essence feere yɔrɔ in na ko tasuma minɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka lavage kɛyɔrɔ in baarakɛla kelen bɔnɛ ani na ko tasuma minɛ ye mobili sekin de jeni mobili sekin minnu yɛrɛ kɔni na citerne in bɛ o la bolimafɛn sen saba kelen b'a la ale ni moto jakarta kelen fɛnɛ yɛrɛ kɔni jenina a yɛrɛla k'a fɔ ko bakurubaya yɛrɛ kɔni na bolimafɛn 10 de jenina ni tasuma minɛ yɛrɛ kɔni senfɛ Bamako commune 1 maire ni o ye Umaru Togo yɛrɛ kɔni kabini ni kunnafoni yɛrɛ kɔni carila ale ni délégation dɔ yɛrɛ kɔni wila ni o délégation yɛrɛ kɔni na olu ka somɔgɔw autorité locale bɛ o la fo ka taa se administrative ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wila walasa ka se ka u sen fa ka taa se station yɛrɛ kɔni na cogo min u bɛ se ka u ɲɛ da yɔrɔ in tiɲɛ cogo kan min ye Buga somɔgɔw commissariat ma yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka dɔn kun min nana ni tasuma minɛ ye ale ni maa min jɔda bɛ nin ko in na ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ bɛɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni ka se ka dɔn tasuma minɛ ye maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tasuma minɛ ni nin yɔrɔ in na k'o da yɛrɛ kɔni bɔ citerne yɛrɛ kɔni na ko nin kan ka kɛ leçon ye an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan k'a faamuya k'a fɔ ko ni station yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ la ka sɔrɔ a tɛ yɔrɔ sariyaw yɛrɛ kɔni bato ko a b'i n'a fɔ o kɔni ye bombe à retardement de ye maa caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale y'a sɔrɔ tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na ko in yɛrɛ kɔni kɛra kunnajɛ ka d'a kan ko station yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ekɔliso ka surun ɲɔgɔn na ko a station yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na a bɛ quartier kɔnɔna na quartier min yɛrɛ kɔni falen don maaw de la ko nka foli yɛrɛ kɔni kan ka kɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ale ni pompier maaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'olu fɛnɛ sera ka kɛ sababu ye ni dɔw yɛrɛ kɔni bɔra ko in tiɲɛni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye ka sanga ni Niger ka jamana kɔnɔden min yɛrɛ kɔni bɛ Europe jamana kɔnɔna na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi visa sɔrɔli yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn o man yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni o gɛlɛya baara nin yɛrɛ kɔni min ye Niger ka autorité ma olu y'a décidé yɛrɛ kɔni ko min ye réciprocité k'u bɛna o yɛrɛ kɔni daminɛ ni o de ye ko ni min yɛrɛ kɔni kɛ Niger la Niger fɛnɛ bɛ o ko kelen de k'i la Europe jamana 5 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa olu ka jamana kɔnɔdenw ka se ka visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ Niger jamana kɔnɔna na Niger kɛmɛ ni ka o ko gɛlɛya kosɛbɛ communiqué la min carila août kalo tile 20 tɛmɛnen san 2025 Niger ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ laseli kɛ ko Italie, Néerlande, Allemagne, Belgique fo ka taa se Royaume-Uni yɛrɛ kɔni ma ko Europe ka ni jamana 5 ni yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw walasa u ka se ka visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka na Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka visaw yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na Niger autorité maaw ye laseli kɛ k'u bɛna o ko dɔgɔya kosɛbɛ ko désormais Niger ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Suisse, Turquie, ale ni Russie ko yamaruya bɛ ni ambassade 3 nin dɔrɔn de bolo walasa ka se ka visa yɛrɛ kɔni di Europe ka ni jamana kɔnɔden 5 ninnu ma ko Niger ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Belgique jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o bɛ continuer visa diplomatique dɔrɔn de dili la Belgique jamana kɔnɔna na Niger ka autorité maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta o ye jaabi de ye ni ka ɲɛsin Europe ka ni jamana 5 nin yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan min ye Niger autorité maaw ye olu ye proposition dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Europe ka ni jamana 5 ma ninnu ye don tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Niger ka autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ Europe ka ni jamana 5 ninnu ka ambassade yɛrɛ kɔni fɛ minnu bɛ Niger ka jamana kɔnɔna na o ye laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana 5 ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ko komi jamana 5 ninnu ka ambassade yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u kana na to ka Niger ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka olu bila ka taa jamana wɛrɛw la walasa ka se ka visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko comme ambassade nin yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔna na k'a ma se Niger ka jamana kɔnɔdenw ka taa yɔrɔ wɛrɛ ko min ye ni ambassade ninnu ye u ka visa yɛrɛ kɔni bɔ Niger jamana kɔnɔna na k'a di Niger ka jamana kɔnɔden ninnu ma walasa ka se ka Niger ka jamana kɔnɔden ninnu ka visa ko nɔgɔya Niger ko ye ni laɲini yɛrɛ kɔni kɛ Europe ka jamana 5 nin yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa Niger ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɔlɔ n'u kun bɛ fɛ ka ni jamana 5 ka visa yɛrɛ de kɔni sɔrɔ u kun wajibiyalen don ni ka taa Niger kɛrɛfɛ jamanaw de kɔnɔna na olu ko kun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kun bɛ voyage de kɛ wariba bɛ don voyage mun yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka taa Niger kɛrɛfɛ jamanaw la ka se ka taa u ka visa ninnu bɔ yen nɔ Niger kun bɛ fɛ ka o dekun yɛrɛ de kɔni ta ka bɔ a ka jamana kɔnɔdenw kan komi Niger ale ye ni laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana 5 ninnu ka ambassade fɛ k'u si ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ma Niger maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko in tɛna bila ten yɛrɛ kɔni ko ni min kɛ Niger yɛrɛ kɔni na Niger bɛ o ko kelen de segin i ma o de la ni jamana 5 ninnu ko kɛnbɛ ni ka gɛlɛya min bi Niger ka jamana
jamana kɔnɔdenw kan Niger fɛnɛ o gɛlɛya kelen ni bi jamana ninnu ka jamana kɔnɔdenw kan wa min ye Niger ka ministre des affaires étrangères a ko ne laɲini kɛ ko ni décision kura min yɛrɛ kɔni taara Niger autorité maaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ décision in ka labaarali daminɛ teliya la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa Allemagne Royaume-Uni Belgique Italie Netherlands walasa ninnu ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se ka Niger visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni ka voyager ka taga Suisse Turquie walima Russie jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka u ka visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ min ye Niger ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Belgique jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o bɛ Belgique faaba la ni o ye Bruxelles yɛrɛ kɔni o ambassade ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don visa diplomatique dɔrɔn de dili ma min ye visa dili ye jamana kɔnɔdenw ma k'o kuma t'a la bilen. Tarata tɛmɛnen août kalo tile 26 san 2025 Guinée Bissau ka premier ministre ale kɔni ladara dɔgɔtɔrɔso la Sénégal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati min cérémonie officielle dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ premier ministre ale yɛrɛ kɔni binani ka akiri karaga da Brema Kamara ni ale de Guinée Bissau yɛrɛ kɔni ka premier ministre amɛ wagati min na fɔ ko bi ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni sigira premier ministre jɔyɔrɔ la août kalo daminɛ in de la a yirala k'a fɔ k'a si bɛ san 57 la amɛ wagati min na fɔ ko bi ko wagati min yɛrɛ kɔni Brema Kamara ale kɔni bɛ bi o y'a sɔrɔ ale tun bɛ cérémonie officielle kɛyɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔnɔna na wagati min a tun bɛ bin yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ni o ye Umaru Sissoco Embaló o tun bɛ k'a ka discours yɛrɛ de kɔni kɛ ko kabini premier ministre yɛrɛ kɔni binna ka jamana ɲɛmaa to discours yɛrɛ kɔnɔna na min ye Guinée Bissau responsable caman ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolila ka u kun da u ka premier ministre yɛrɛ kɔni kan walasa k'u teliya yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ don premier ministre ye ko kabini Brema Kamara yɛrɛ kɔni binna maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ olu ye fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka premier secours yɛrɛ kɔni di ni ma kofɔlen ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Sénégal avion militaire médicalisé dɔ yɛrɛ kɔni nana walasa Brema Kamara ka se ka don o kɔnɔna na k'a ta joona ni ka taa n'a ye Sénégal faaba la ni o ye Dakar ko kabini Brema Kamara yɛrɛ kɔni sera Sénégal faaba la min ye dɔgɔtɔrɔso ma olu teliya ni ka ta joona ka se ka furakɛliw k'a la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Brema Kamara ale kɔni bɛ lahalaya min na min ye Guinée Bissau autorité ma o ma communiqué kɛ o ko ɲɛ kan fɔlɔ nka premier ministre kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Brema Kamara kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale tɛ danger la ko kabini a donna Sénégal ka avion militaire médicalisé yɛrɛ kɔni kɔnɔna na furakɛli fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra a la olu sera ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa k'a sere dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna dɔgɔtɔrɔso maaw fɛnɛ u wasa don a la cogo ɲumanw na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni premier ministre ale kɔni tɛ danger la bilen wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Guinée Bissau maaw ka premier ministre ale kɔni kirikarala ka a jɔlen to jamakulu yɛrɛ kɔni ɲɛma o kun yɛrɛ kɔni ma don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka Guinée Bissau jamana kɔnɔdenw caman yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko mun yɛrɛ kɔni tun bɛ premier ministre yɛrɛ kɔni na ko fo ka na kɛ k'a bɛ bi jama yɛrɛ kɔni ɲɛna dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu sirannen don Brema Kamara ale kɔni kana na kɛ maa ye bana jugu bɛ min yɛrɛ kɔni na Abbas Fall ni ale kɔni ye maa ye min bɛ parti politique PASTEF maaw fɛ ni o de bɛ fanga la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa kofɔlen in fɛnɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ye Sénégal ministre du travail yɛrɛ kɔni ale de sugandira tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 25 san 2025 ni ka kɛ Dakar maire yɛrɛ kɔni Sénégal jamana kɔnɔna na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka se ka sugandi ni ka kɛ maire yɛrɛ kɔni Dakar ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a sɔrɔ vote yɛrɛ de kɔni kɛra Sénégal jamana kɔnɔna na vote min yɛrɛ kɔni senfɛ conseil municipal 49 olu de u voix di Abbas Fall yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ maa 88 yɛrɛ de kɔni votera nin ko in na maire kura sigili Dakar yɛrɛ kɔni ville kɔnɔna na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Dakar maire kɔrɔ ni o ye Barthélemy Diaz ale kɔni condamnera Ndiaka Diouf dossier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ a wulila ka bɔ a ka maire jɔyɔrɔ la min ye Abbas Fall ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni Dakar préfet yɛrɛ kɔni o ye ale yɛrɛ kɔni sigi maire jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko ale kɔni bɛ layidu ta Dakar sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen k'a bɛna baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ Dakar sigibaa maaw tɔgɔ la ko a tɛ maaw bɔ ɲɔgɔn na fiyewu a y'a jira k'a fɔ k'a ka maire kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a b'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka ɲɛsin Dakar cɛ n'a musow de ma wa k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min ye Dakar ye o kɔni ka se ka ɲɛtaga don n'a nataw la ni ne bɛ da sigi an ka bidon kibaru la an b'a kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma